Atulen sigle do aba Allah me kosobe ambalima do bi do be almay ako kanga dugo ke tungaran diwi ko krengere ni yana ko mo gomo be almay hey ya fam mo gomo be almay ko anga dugo ku ye kosobe ako alere précisément ako papier ba le bolo alere ka dimaya be almay bi alhamdulillah de kunda ale ka papier yere de ba ale bolo sigi papier yere ya fam jikuru manake jila tike bamay nga kera chugo mamunu bi jati alman dewu fe ale na ka dimaya bola ako nga wona tabbe mo hine ba ale la mo munu ma papier soro karabo kay ni venen ngani man tigi doyde wallahi ende fo ne bi ako anga dugo ke tungaranjo yi krengere ni yana wallahi almay ako papier ba ale bolo de sigi papier ba ale bolo ale na ka dimaya de bi nga mugo hine ba ale la mugo mun bi ala mu garsege papier la falo tumana kanga dugo kuyi wa mi dugo kuyi fama bu torali minuke mina fendo fuyi mina segi kilisi ngabi o ga partager mina segi kilisi ngabi ibo nam kilisi ya hakikai o sigatal wallahi kilisi ala welidi ha ambalma do be no abeto jamana indola chenre la uga jamana akodi kilisi 60 jamana to ko yerete ngono jamana berete ko jamana fitin dodo ya fam me ka kodi kilisi 60 ale ko kale fena bo jamana na kale bi nefo ayo de fo ko mbi fo nugo ka damuga ala ko nego ko ka damuga ako kilisi ne kilisi dobla ko mam so ka kilisi ako ale be yoro mena telma ko fama ka jugu telma ki uga de kun ka bo o kilisi de bale bolo kulu konondo ko de bale bolo ako o bale bolo ale be baraka nay ala baraka la bi ya murati ale bolo jamana en sharia la ale ka moto bul c'est permis ale bolo ka moto bul permis Indonesia jamana bi bay ko ne jamana fitini doy abe Europe de ninti Asie plus 60 aya bon alni abe Asie bon jamana bakonte voilà ay jamana yera foy ko jamana ide to ko boran ngono ya fam ego ni sono ko bilan eta faire fait tayo 16 de igoma non non aya onya bi law aya ya fam ako permis ale bolo permis bale yamura ka moto bul o ko fe ale yere papier ta ale bolo papier mbale yamura ka yala fa be fe me ako wallahi ala ni kulu konondo ala barka ala ni o fe sababu ale bi yala shootli jamana yoro ya ale ja karata la nerita la ngo mbena sega ka bi mogo minnu ko be alman jamana ka walma jien fa on fa mina segi kilisi nunga bi kosobe bi ta be ni kilisi che kosobe nafa mbe kilisi nun kono ayala be ala ka be so ma ay vanklo kana me kana atanya fe ko jugu ko ma lin doenti fena ya fam kay ola aleko abanfu ka dauka odila aywa malazi wala malazi dido wala malazi odido malazi oyere dido ya fam o jamana dido akwa le bedi oluka sharia la kwa hal ni boraya kata sigaso wasoro yan papier ni sigaso papier tekili bi jamana yoro wo papier deke almay fena o sharia bo olu fena bulu ya fam nga alman ke ko nga dugo de ke ale towi ale na ka dimba ko papier bubulu nga atemunu bulu senere la ado dekune do o mana mi dugo kuyi ka dugo nyini uyuru fe dugo timina dakil na nga jega dugo ke nyoy mi dugo kuyi ka dugo nyini fe ya rabbi masami kishi masaya ala kanu kishi
papier ala de tayi an karamɔgɔ Haidara y'a fɔ an ye ko ni mago bɛ papier la jamana ka papier la k'i b'i ya Muhaimin wurudi siɲɛ 313 ne Ayatollah y'a fɔ ye n ko mɔriya la siɲɛ 313 tɛ n ko parce que Haidara ninnu kɛra ala ka cɛw ye olu sera ala ko jɔyɔrɔ minnu na ko anw ma se o la karamɔgɔ Haidara taara Moritani min kɛ a ye nin fɔ a ko ni mɔgɔ bɛ mago bɛ papier la ka sigi papier sɔrɔ a ko i b'i ya Muhaimin wurudi 313 ne Ayatollah ko ma Haidara ye tiɲɛ fɔ koyi wallahi ndale do ala coyi ngo nga an valeur ma se Haidara ta kisa ma na ya ke 313 tike bare ami ngalo tike ami namara ke ami hululu do me amba be nyakami an nga ta zigi kami 313 ke nga tike ngo nga nere Ayatollah ya Haidara ka fe korbo dondo na ninga masa solo ne sigiro nigele ne 313 sigiro ma bisaba ke ka kena fo kalo kele dungo do mbala 313 sigiro ma bisaba ta be wa konondo ni 319 ma billahi ne ake selfana iner wakati 17h ya soro cey ne wile ko Ayatollah ko alhamdulillah karamɔgɔ Haidara ka fayda indu o mana aya cɛsira k'a kɛ aw minnu bɛ Almaɲ ko n ka dugawu k'aw ye aw dɔrɔn tɛ fɛn bɛ fan o fan aya cɛsira k'a kɛ ne tɛ koyi ya Muhaiminu ye ala tɔgɔ di ni maa min ko k'i ma da la i k'a to yen jinɛ tɔgɔ tɛ wɔkulɔ tɔgɔ tɛ boli tɔgɔ tɛ kɔmɔ tɔgɔ tɛ bal ya Muhaimin min asma'il husna asmaul husna minnu be ala tɔgɔ u b'a fɔ ko ala tɔgɔ 99 a ko ala tɔgɔ 99 ala tɔgɔ tɛ 99 ye dɛ bal tiɲɛ tɛ a ma fɔ ten kira yɛrɛ ma fɔ ten kira ko sallallahu alaihi wa sallam ne b'a di aw ma bamanankan de la ne mago t'u ka arabukan in na koyi kira ko silamɛw tɔgɔ 99 dɔ bɛ ala la n'a fɔra dɔ b'a la kɔrɔ a tɔ bɛ yen 99 in bɛ wele ten ko tɔgɔ 99 dɔ bɛ ala la ni jɔn min ye ala wele n'o ye a ka ca ala fɛ ala b'i jaabi n'a fɔra dɔ b'a la dɔrɔn o kɔrɔ ye k'a tɔ bi o kumana n b'o yɔrɔ fɔ aw ɲɛna tɔgɔ 99 an b'a la deli ala k'an bɛ sɔn a ma o 99 min n'o bɛ dɔnnibaaw bolo a bɛ dalɛli kɔnɔ a bɛ kuranɛ dɔw kɔ kan o kɔnɔna na yɔrɔ dɔ de bɛ yen n'i ko ya mumin i b'a fɔ ya Muhaimin walima al-mumin al-Muhaimin i y'a faamu o kumana o ya Muhaimin de karamɔgɔ Haidara ko an k'o wurudi 313 kan ka waati damadɔ k'a kan ɔ ne yɛrɛ ye waati damadɔ min calculer ka o kɛ o ye kalo kelen o kalo kelen ne y'o kɛ sigiyɔrɔnin kelen kalo kelen min kan ka kɛ diɲɛ don o don a bɛ i n'a fɔ don o don i kan ka 313 kɛ kalo kelen o bɛ taa bɛn siɲɛ 9,319 ma ne y'o kɛ sigiyɔrɔnin kelen ala barika la ala ye ne sutura o ko la o tigi sur place k'a minɛ 13h la ka taa bila 17h la ko alhamdulillah o kumana a kɛ karamɔgɔ y'a fɔ ne ye an ye wazulu la ne dara la k'a kɛ wa ne bɛ fɛ k'a fɔ aw ye fɛnɛ a k'a kɛ n'a y'a kɛ a b'a jɔyɔrɔ ye ya rabbi ala k'a nɔgɔya ma yo amina ni a b'a dɔn ko faamaw b'a tɔɔrɔ faamaw kɛ mɔgɔ fiyɛ wajibi de koyi hali an ka sira la faama ninnu n ko bɛ to ka ne fiyɛ kɛ wajibi ye o fɛnɛ n'o tɛ est ce que jamana bɛ yen nka ne bɛ kilisi minnu di wallahi ne yɛrɛ t'a di ko an ka jamana faamaw parce que ne tɛ n'olu ye quoi minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ mɔgɔw tɔɲɔ i n'a fɔ Europe ninnu ni arabu jamana ninnu na ne bɛ kilisi ninnu de don o kama n'o tɛ ne yɛrɛ Ayatollah min filɛ k'a fiyɛ dɛ faamaw bɛ ne fiyɛ mais ala barika la maa bɛ se ka ɲinɛ i ka papier kɔ n'o tɛ papier o papier bɛ yen ni faama kan ka maa min o kɔnɔ jamana in na k'i kan ka yala n'o ye ala y'o bɛɛ nɔgɔya ne ye wa billahi tallahi ne b'o ta fɛn fɛn kama Haidara ka kuma karamɔgɔ Haidara ko k'an ka jamana sariya dafa ale yɛrɛ ka mobiliw bɛɛ permis ni fɛnw viyetu a bɛɛ b'a la wa ne ka mobili ni n ka moto a bɛɛ b'a la n yɛrɛ carte d'identité bɛnna ayiwa carte nina bɛnna ayiwa permis a bɛɛ bɛ n yɛrɛ la n'u ye n viye dɔrɔn n bɛ fara kan jɔ n'u ye n jɔ dɔrɔn n ko mobili kɔ la yɛrɛ e tɛ mobili kɔ la n'u munumuna ka taa mobili kɔfɛ u b'a sɛbɛn Ayatollah numéro 1 bon Ayatollah ayiwa salamaleykum a dugawu k'a ye walima dɔw yɛrɛ b'a fɔ cɛ tɛ sɔn ka d'a ma n b'o d'o ma ka tɛmɛ o ni surafɛn tɛ kelen ye dɛ bali u ye a sɛbɛnnen mobili kɔfɛ ko Ayatollah numéro 1 u b'a dɔn ko nin ye jamana mɔgɔw dɔ ye minnu dɔnnen don n'u tɛ yuruku la n'u ko a tɛ sɔn ka d'a ma dɔrɔn n tɛ sɔn ka bɔ k'a d'u ma ani vignette ma dafa a kuru ka don bolo o tɛ kelen ye u kan ka dɛmɛ faama ninnu kan ka dɛmɛ parce que i bɛ sonyɛni baden fɛn na fɛn de t'u bolo koyi wala mɔgɔw b'a jate ko fɛn dɔ b'u bolo billahi tallahi foyi Mali faama dɔw bɛ yen karamɔgɔ ala ka hinɛ o la don an bɛ dugawu de kɛ jamana in ala k'a ja jamana in bɛ ja Mali ala ma jamana si da diɲɛ kɔnɔ k'i ti don da la
Mali ka independence kele ni nyemgo munu nana o nyemgo chama de ma to ga jonya fam wala o de anzaki kota nga dondo la bija malmake ni yere ya do tigi a partager na mina bara de damna station na kilisi mam so ga kilisi ni ndirama do mina do njira de ko ngata wardi mo ke do mam mo ke do me kuchala ko ngata war dama ado ne wari mine karam ke ka wari mblan poshi kono katla ka misali ke ka adakala poshi dakala parce que asro nga dogo poshi dakala dala nga bela anya fo mom so ngo angu fe asro ne ma se kada de tayde mais dugu do banga dugu ni kuchala che wa fa mako blanc o dot lima blanc posu ka fari ne ko nga fara ko blanc posu mo nombe mo ko mine aku ka mo ko mine ko aku timine wa ne mom so ko ne mate aku timine ne ko ha ko na ya ne na aku afo tu bismillah kulu konondo sera konondo famau adda ko shuda shuma se kan nyininga adda kana se kan nyininga ne ko ala ne ko akira malama ke ninta itika fa ko famau be ki mina arabu jamano na yiwa ninta malama muso ninta ne lame ba ne ba do be ko do kuyi ne ba do dalu woro bi bulu de me kana so ni ngata ke to ayatul fleka dima ka mom so ya dama ngale na Allah ne mom so ya dia ne tarakan ne manyininga tu bismillah kulu konondo sera konondo famau adda ko shuda shuma saka ne nyininga adda kana saka ne nyininga ne ko ala ne ko akira ibo tina fa ko famau ya don de l'on voyage to ame mobile do kona fara ko bengani kala obesraka ayan jo chauffeur do mobile chama jora ko mobile sitita kana pese ko ni mene ka page kono ide ni ngilisi ko ne kana fo kibin zebere wala ni be page kono ide mitla ka di masisa anta to dugula kana ko muna nake ko fa ko majugu obesrala bo mobile chama jora ko masitita no ko nga chauffeur ga mangi bidan na ko hey tani ka telefone ga boya nimbe bara la doro ay taka boy wala ya fam ne ko nibi dana ngamita ako karamo ke kenyo mugulu chama jolela ko afara ko ne ko he ngo angata fuitana ko te abo billahi chauffeur ga ko ay wa kay do angata mo ko he chauffeur bitana itana ka foko bengen galo basra ako ni minti do ne kon mita billahi ne njo ka fo to bismillah kulu konondo sela konondo majuku adda ko shuda anye ko shunye abulu ko shubulu shuma aunye shuma aumine shuma kuma aunfe akana kuma aunfe akana anye akana mine ne nya da salo kadu mobili kono karama ke ambora fukatanzi anzero la ambara yoro menani anzero enche abe kilometrique kemefla an biduruma et puis duguma sera fait goutron tede duguma sera fait hali chie ama israla odo ndarala don dola mika po voyager dola o che mali de amboto jamana do kono ami do mali kono mako do minena parce que chauffeur ke ko ako ni asro mineni qualité be mako mgun aya fo anga déclarer yani doyen kana enseigne bon mo do be yoruba adama den do be barka bane do be mo tonyo parce que jama bare me mobile kono o bebe na tajo e kilinga ma fama ona na amene kanjo ona na sika sika mo asoro mena do be minen be no akanga ke chugo dola bon yero fama do fene be anga na nyone gade fanga e chen me fama neti neti java billahi tallahi na lai ke fama ne alama sabali dima ka kodon dima itachena atule de flega fi na alama sabali ni kodon dima yimo ko sara fika ma badon wallahi me billahi fama ni ga galo yimo ko sara ifo non e hakili to ala ni suno go billahi ni katinye ko atule bina dalul di mo ma bi farapan ayake parce que nyeni kilisi info afo kuma mena me ya soro ne ga abone yere ne bi ni fo wati mi na soro ne ga abone titeme aiwa ma biduru fa to ma wa nani ka bo sida be fo ma wa kemefla anikola ko ba soro do ma me o de kama mina segi aka afamuna mina segi kilisi ne ka o de kama
parce que a sɔrɔ n ka abonné ma caya ma 4000 ne yɛrɛ bɛ kilisi bila don min a sɔrɔ TikTok in bɛ ma 4000 na mais sisan ma 200 ni kɔ abonné na bon finalement n'i tora ka segin a kan dɔw bɛ n'a mɛn i b'o ni yɔrɔ maa tɔɲɔ tɛ b'a jama na sofɛrikɛ ye nin bɛɛ fɔ u ma sɔn k'a fɔ foyi bɛ yen an nana se ninnu ma min kɛ faama dɔw bɛ yen olu fana ka sɔgɔbɛ ka bɔ u y'a sɔgɔ u taara nin sɔrɔ yen u y'an mɛna k'an jɔ sofɛrikɛ ye ko bɛɛ kɛ faama ninnu fɛ k'u dɛli u ma sɔn fɛntigi ninnu olu ye fɛn bɛɛ labila u ye u ma sɔn karamɔgɔkɛ kana ko gɛlɛya ka gɛlɛya sofɛrikɛ ko bɔn an bɛ taa k'u to o yɔrɔnin bɛɛ faama ninnu ko olu ka ɲɛmɔgɔ bɛ ka na u ko ten k'u ka ɲɛmɔgɔ bɛ ka na quoi karamɔgɔkɛ ale le purukutɔla ko o tɔgɔ fɔ sofɛrikɛ ko ko jɛn don ko karisa a ko ayi ko karisa tɛ ko karisa de don kabini ne y'o tɔgɔ in mɛn n gulo la ko karisa tɛ ko karisa de don ne ko a ɲɛna bilahi ne gɛrɛla sofɛrikɛ la n ko sofɛrikɛ n k'i da de k'a m'a fɔ ko faama u ka ɲɛmɔgɔ min na ko ye nin ya n ko ni dɔrɔmɛ 1 sarala i ka tigɛ na dɔ kun dira ninnu ma u banna na u ma banna ko faso tiɲɛ dɛ u ye da dɔ de fɔ ko fo ka du yɔrɔ ma voilà n'o tɛ ni ko dɔ don u b'a fɔ non anw ti kiiri foyi kɛ nin na a bɛ taa sariya de ka bolo kan mais aw ye wari da dɔ de fɔ ko n'o tɛ ko bougez pas karamɔgɔkɛ olu de purukutɔla ka nin fɔ sofɛrikɛ ye ko ayi ko non ko chef karisa de bɛ yen bi karamɔgɔkɛ ne y'o mɛn ne ko a ɲɛna o chef karisa ne ko tu bisimilahi kulu 9 sɛlɛsira 9 faama karisa e da ko su da i ɲɛ ko su ɲɛ i bolo ko su bolo su ma anw ye su ma se ka kuma anw fɛ su ma se k'anw minɛ i kana se k'anw ye i kana se ka kuma anw fɛ i kana se k'anw minɛ ne ko ala ne ko a kira ne ye nin fɔ siɲɛ 3 ka ɲɛda salo i fo ne ma ɲɛda salo wa o faamakɛ nana jama wulila dɔrɔn ne ko sofɛrikɛ ma k'a ka ɲi ko ne n'i ka taa wallahi kɔlɔsi min filɛ ne bolo a y'a sɔrɔ nin kura don wɔlɔfɔmuso dɔ de ye nin kura san k'a di ne ma ni kɔlɔsi nin depuis 2015 ni kɔlɔsi bɛ ne bolo wɔlɔfɔmuso dɔ de ye nin kɔlɔsi in kura san k'a di ne ma an taara se faamakɛ ma min kɛ ko karamɔgɔ k'a kɛra cogo di k'e de ta ye minɛnw yan ne ko ne ta tɛ ko nka ko a tigiw y'an sɛgɛn parce que n k'an ye fɛn bɛɛ f'u ɲɛna a ko karamɔgɔ a ka ɲi a ko sofɛrikɛ ma ko a ye taa an taa cogo de filɛ ka taa lajɛ minɛ qualité min don ɲɛmɔgɔ m'o kɛ bilen ne kɔni sera faama ye ma sofɛri fɛ dɔrɔn ne ko n ko ne ta tɛ n ko mais n ko mɔgɔ ninnu y'an sɛgɛn parce que sofɛrikɛ yɛrɛ ye kan bɛɛ f'u ɲɛna o yɔrɔnin bɛɛ anw wo minɛntigiw wo faama ɲɛmɔgɔ y'anw bɛɛ bila minnu y'a kɛ kotɔdɔbaliya ye ko fɛntigi ninnu ye wari dɔ labila u ye u ban'o na fo kisa dɔ olu yɛrɛw ma foyi sɔrɔ bilen o kɛra an taalen dalilu kelen e min bɛ yen ni arabu faamaw bɛ k'i tɔɔrɔ e min bɛ yen ni Europe faamaw bɛ k'i tɔɔrɔ walima e min bɛ yen ni Mali faama dɔw bɛ k'i tɔɲɔ Mali faamaw k'a fiyɛ wajibi don dɛ n y'a f'u ye u b'i ne yɛrɛ fiyɛ wa ne bɛ jɔ n'u ye ne fiyɛ n bɛ jɔ hali sɔgɔma na dɔ in fiyɛ polisi piyan a nana dɔrɔn ko cɛ ala kama to ne ka taa ko ko ala kama cogo di ko n ka mobili kɔ lajɛ kɛ hali ni ye ne ka ɲɛfɛla lajɛ i ɲɛ bɛ minnu na kɔni i papiye tɛ mobili la ninnu tɛ se ka dafa yɔrɔnin bɛɛ a y'a munumunu ko ayatollah don a ko taa n taara a banna wala mais faama k'an jɔ o wajibi o de ye jamana yɛrɛ ka taala ye nka kilisi ninnu di kun tɛ an ka faama ninnu tɔɲɔni dɛ bali an ka tɔngarange minnu bɛ yen n'u bɛ ka tɔɲɔ wallahi billahi n bɛ ka kilisi ninnu de di o kama n'o tɛ a kɔrɔ tɛ ne yɛrɛ tɛ fiyɛ wa ne yɛrɛ tɛ kilisi in kɛ fiyewu ko n kana fiyɛ walima a ka kɛ tan bali n ka kisi tɔɲɔnikɛlaw tɔɔrɔ ma n b'a kɛ o de kama wa kilisi in filɛ a y'a hakili to a la ni benganikɛlaw bɛ sira la walima faamaw bɛ sira la faama minnu b'aw minɛ a kɛra a bɛ arabu jamana na a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ kilisi filɛ nin a ye to k'a fɔ tu bisimilahi kulu 9 sɛlɛsira 9 faamaw a da ko su da su ma se ka ne minɛ su ma se ka kuma ne fɛ a da kana se ka kuma ne fɛ ne ko ala ne ko a kira a y'a ɲɛda salo walima tu bisimilahi kulu 9 sɛlɛsira 9 faamaw a da ko su da su ma se ka kuma ne fɛ a da kana se ka kuma ne fɛ ne ko ala ne ko a kira faama dɔ bɛ n'i sigi sisan a bɛ banga nin durusi ko parce que k'a fɔra ko faamaw ale y'a yɛrɛ filɛ galɔni to i yɛrɛ nɛgɛ Mali la yan ne terikɛ dɔ bɛ yen nɔ faama dɔ tentigi don a ye fanga sariya dɔ tiɲɛ a y'a tiɲɛ a yɛrɛ b'a dɔn n'a sera u b'a faa wallahi a ye ne wele a ko ayatollah n'u ye sɔrɔ u bɛ n faa parce que n yɛrɛ b'a dɔn n ye sariya min tiɲɛ mais n y'a tiɲɛ nin ko in de kosɔn ale fana y'a tiɲɛ mɔgɔ dɔ de sauveli kosɔn
u ka du fa bɛ mɔgɔ dɔ don billahi ale y'a tiɲɛ fanga sariya in tiɲɛ a ko n'a u y'a sɔrɔ b'a faga ne ko ne n k'a ɲɛna téléphone na ne y'a fɔ n k'a fɔ tu bisimila n ko ɲɛmɔgɔ in tɔgɔ fɔ a ye ɲɛmɔgɔ in tɔgɔ fɔ n k'a fɔ tu bisimila a ko tu bisimila kulu kɔnɔntɔn a ko kulu kɔnɔntɔn kulu kɔnɔntɔn a y'o fɔ sɛlɛsira kɔnɔntɔn a y'o fɔ karisa i da ko su da i ɲɛ ko su ɲɛ i bolo ko su bolo su ma se ka ne ye su ma se ka kuma ne fɛ su ma se ka ne minɛ i kana se ka ne minɛ ne ko ala ne ko a kira i ɲɛda salo a y'a ɲɛda salo billahi a taara patron chef in ye fɔlɔ min fɔ a ye a ko e yɛrɛ b'an ka sariya ninnu dɔn ko kana sɔn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an bɛ se k'i arranger na ɲɔtɛ i b'a dɔn min kan ka k'i la o de kɛra ko bannen ye o kɛra ko bannen ye nin kilisi in don Ivo ta i ɲɛko n'tɛ internet mɔgɔw wɛrɛ a dumuyala ka ninnu ka ko filɛ nin ye fanina ka ninnu y'a ye b'i ta k'i bila réseau fa bɛɛ fɛ sisan ko e ko y'a to la e ka cɛ in k'a bɛ sunɔgɔ la a kana jigin a la dɛ dumuyala ka de don fanina ka de don y'a ye yɔrɔ i bɛ to tile kan ko ne tɛ tɔ da o kan i sigilen a sigilen bɛ sunɔgɔ la i tile ka taama komi suraka jakuma y'a ye n'o kɛra sufɛ kɔni i na sunɔgɔ dɛ ala k'an bɛ sɔn ma ala kɛra kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam o la nin ye kilisi in ye n ye kilisi min di aw ma a y'a yɛrɛ nafa ni a ye gɛrɛngɛrɛnni ɲɛna aw minnu tɔɲɔnnen don kɔfɛ an balimakɛ de ko ayatollah ye dugawu kɛ tunkarankew ye kasatan minnu bɛ Allemagne ne yɛrɛ papier bɛ n bolo sigi papier bɛ n bolo n ka denbaya bɛ yen mais mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu tɔɲɔnnen don ala k'an bɛ sɔn ma a ye lumière nin minɛ i k'a bila couleur la a faamuna ala k'an bɛ sɔn ma an ka taa n'a ye halisa an bɛ taa n'a ye o kɔfɛ dun reprend ko ka segin a kan de yan ayiwa baasi tɛ wa i b'a bila enregistrement na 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 a ye kɔtɛ ni min ko ko n ka segin kilisi in kan o de ko don voilà min ko n ka segin kilisi in kan a y'a pɛrɛn dɛ ni y'a fɔ nin na n bɛ tɛmɛ parce que an bɛna dɔrɔ wɛrɛw de fɔ voilà o de ka ɲi inshallah n bɛna dɔrɔ wɛrɛ de fɔ mais n bɛna segin a kan fana ko n ka segin a kan n bɛna segin kilisi in kan zumayakun bɛɛ ye minnu mago b'a la ka enregistrer de sinon n ka teli ala k'an bɛ sɔn mais e sigi kun ye mɔgɔw ko ye n'o ko segin a kan awɔ i bɛ segin a kan nka fɛn min ma daminɛ i ɲɛna fɛnɛ i tɛ se k'o bɛɛ sɔrɔ dɛ ou bien alahu k'an bɛɛ sɔn o ma a y'a lamɛn n bɛ segin a kan ne y'a to la ko ne yɛrɛ mɔmuso ye kilisi fɔlɔ min di ne ma n ka kilisi fɔlɔ min n'a ye ne kalan na o de ye nin a y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ a bɛna n ci ka taa dɔgɔkɛ dɔ fɛ yen ka taa wari d'a ma a ye wari di yan min kɛ n ko a fɔra ko nin dugu in na ko faamaw bɛ yen k'u bɛ mɔgɔw minɛ a ye wari di a y'a sɔrɔ denmisɛnninya bɛnna n ye wari kɛ n pɔsi kɔnɔ k'a da kala hali sini ne mɔkɛ in fatu ko n'a ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ a kuma fɔ i y'a faamu karamɔgɔkɛ n ye pɔsi da kala a da la nka o bɛɛ la faama ninnu ko bɛ n kɔnɔ n y'o fɔ n mamuso ye a ko a ko k'e minɛ kɔ a ko walahi ne bɛ taa faamaw ka réunion kɛ yɔrɔw la ale bɛ taa ye foyi ala ninnu kun ye musokɔrɔbaw ye sisan i b'i sigi sisan musokɔrɔba caman kɔrɔ karamɔgɔkɛ fɛn yɛrɛ t'a dɔw kɔnɔ kuma tɛ k'o ka fɛn f'u ye n ko de y'a ko la fiɲɛ a ye gɛrɛ a ka mansaw la a ye gɛrɛ a ka mɔgɔkɔrɔw la bilahi a ka kodɔn kalan o ye dɔnni kodɔn bɛɛ tɛ k'a bɛna kilisi f'i ye hala bɛ kuma kɔrɔma minnu f'i ye k'i degeli minnu kɛ lahara dalilu de bolo bilahi talahi a ye gɛrɛ a ka maakɔrɔw la diɲɛ kalayara de ma bi Facebook téléphone télé a banna mais a k'a faamu Facebook ye tiɲɛ téléphone ye tiɲɛ mais a ye gɛrɛ a ka maakɔrɔw la a ka ko dɔw ɲɛɲini nin ko ninnu ye ne tanga yɔrɔ caman cɛ y'a fɔ ne bi a ko wallahi ale bɛ nin jamana in kɔnɔ nin waati hakɛ in ale ma fiyɛ ko viɲɛ ti a ma a bɛ taa jamana yɔrɔ bɛɛ papier yɛrɛ t'a bolo i y'a faamu mais a ko dalilu min don ayatollah ye ala barika ala ka sebaya kɔnɔ a sababu ye ka nin kilisi ye a kilisi de filɛ nin ye tu bisimilahi yɔrɔ ni an ka dɔnniba minnu ma faamuya kɛ walima kalabanji barika bannen dɔ n'a fɔra tu bisimilahi a bɛ k'u kɔnɔ k'i bɛ sɔrɔ ko k'o kɔrɔ ye ko fɛ bamananya o t'a dɔn yɛrɛ a kana tu bisimilahi bila dɛ ayatollah bɛna min fɔ a kana bila dɛ wallahi billahi tu bisimilahi ala deli nka ni minnu b'a kɔrɔ yɛlɛma manamanakan na sisan u b'a fɔ de ko i ko n tigɛra bisimilahi la a kɔrɔ to yen n'o don de i b'a fɔ ko bisimilahi tu
o de ye n tigɛra la mais tu de bɛ fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka bisimilahi fɔ kɔrɔ tu ne tigɛra fɛn bɛɛ la bisimilahi k'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye mais n'u mɛnɛ ni manamana kan na ok yɛrɛ k'a lajɛ ko mɔgɔ ka t'i sigi ko tu bisimilahi ko n tigɛra bisimilahi la bilahi a kɔrɔ t'o ye tiɲɛ tɛ minnu bi u t'u yɛrɛ kalama u t'u kɔdɔn u t'u ɲɛdɔn u t'u danbe dɔn olu de bɛ nin manamana kan ninnu fɔ tu bisimilahi kɔrɔ tɛ fiyewu k'a fɔ ko n tigɛra bisimilahi la ye tu bisimilahi yɛrɛ de kɔrɔ ye ne tigɛra fɛn bɛɛ la ka da ala la tu ne tigɛra fɛn bɛɛ la bisimilahi k'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye o la i mago bɛ kodɔn kuma min na sisan n'o bɛ wele ko dalilu i bɛ sɔrɔ ka dalilu in de tugu o la sisan dalilu in laban fɛn i bɛna a laban ni mun ye kafiri n'a ka kafiriya a bɛna fɔ a laban ni jumɛn a b'a fɔ ko ne ko ala ne ko a kira ɔ ni tigɛrɛlen don bisimilahi la est ce que a laban na mun na ala ne ko ala ne ko a kira o fɔ bilen yan o tɛ kodɔn o b'a nɛgɛni nin n y'o f'i ye n ka mɔgɔ dɔ tun bɛ yen nɔ a ko a ye san 18 kɛ arabu jamana na san 18 kilisi b'a bolo a bɛ k'a kɛ papiye t'a bolo papiye t'a bolo san 18 mais u y'a nɛgɛ k'a don wahabiya la a ma sa dɛ a bɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a yɛrɛ da de y'a fɔ a ye u y'a nɛgɛ k'a don wahabiya la ko nin ko ninnu bɛɛ haramu ye ko nin bɛɛ a y'a bila min kɛ u y'a ta ka kusi kafiri ma k'a cɛ arafuli la ka na fili mali la halisa a b'o sɛbɛn a ma segin bilen ka sɔrɔ san 18 ale tun bɛ taa mɔgɔw ka sanni kɛ a bɛ taa ni an ka farafin ninnu taara o jamana na ale de bɛ taa don arabu ka sugu kɔnɔ ka sanni kɛ et puis papier t'ale bolo nka ale de bɛ kɛ sanni kɛ ka di mɔgɔw ma mais bana nin fɛn ninnu na don min na k'u y'a nɛgɛ ko ha ko ninnu ye haramu ye dɛ k'a bɛɛ ta a bɛɛ ta a bɛɛ ta a ko ale bɔra yan nɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ t'u sen de la ka Togo kɛ ka Benin kɛ ka Nigeria kɛ ka Tchad kɛ ka Sudan kɛ i y'a faamu ka tɛmɛ jamana si furanjɛri tɛ yen k'ale minɛna furanjɛri min na o tɛ yen ka taa se fo Maka ka nin san hakɛ kɛ mais karamɔgɔkɛ o y'a nɛgɛ don min na k'a don wahabiya la a mako sara n b'ala deli ala kana a mako sa ala kana a mako sa wahabiya kekumanw bɛ yen ne mɔkɛ mobilitigi min to ka tɛmɛ o y'a kekumanw dɔ ye n'i y'a ye fa fɔ masha Allah fa b'o misi kɛ tan a ti kɔlɔsi t'a bolo mais n galen na kuranna na hali sini ne taara ka yɔrɔ la wallahi n'a ma kilisi dɔ fɔ n ye a bɛ yiri dɔ fɔ n ye a kɔni na dalilu dɔ fɔ n ye mais naloma denmisɛnnin tacɛni dɔw sigi mɛ bi in na olu bɛ ka mɔriw nɛni ka fɛn bɛɛ kɛ wallahi k'a sɔrɔ wahabiya cɛkɔrɔba tila bɛɛ ye mɔri ye bilahi bamanan kilisi de b'u da kɔnɔ kuranɛ ayaw de b'u bolo dugaw kitabuw de b'u bolo mais denmisɛnninw bɛ ka réseaux sociaux bɛɛ chauffer mɔriw ye siriku ye mɔriw y'a donda mɔriw y'a san